Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛ shuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ni wati na abe kan na me ka bo auka radio mandika radio shende ni jumadon ban kono na karo ka fo minye december kaloye alikli mwa ani kono to biye samba fla ani sam wan saba wati kele na miye jumada saniya ye ni anko mako lasiri laban do yoro ko alima ko raja makono alikli tanduru ye biye samba kele kemenani sambina ni sanduru ala kara sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya dama wakilna dinana hani awra kada madina tabulu mena karo ka fanga kene sira au ka radio mandika radio shende ni jumadu bayna mamma bul ko sawu yamba no kena karmo nangal mammi ka bongo mirambu no imam Sheikh Umar Traoré niye usaz Sheikh Umar Traoré niye alere to me radio shende ka karo ka fo adete ma kuraye ma dugule fanate anna sabuka daka sangani sanga mi seliku kibarawye ikado ani kitiu ikado no banga shiranu kon na ambali wule alikana akli nyene mayani o kibarado inshallah me seliku na sisa ina fanku babu sigi anaye nyogon so shin flomina o babu inga kuma na mena kuma silika na Allahu taala sona firikili do be ka kunna na silikini ko do be no asoro abe silikin walma kibaro do na Allah sona bina idasto la ka wulu wala wala nyi omba an rasulullah mi don ma fana wulu fana bela jilin ba uni ro taala inshallah subhanahu wa taala ne ka rajul mo sahwi mo merjekte usaz shamar assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ni al-islam jakulu ni ufo radio chende kan watina ambe kuma folo min ni ambe adima ina fo antum ye ni babu mi sigi ka fo femu no ulube ke sabu ka selikien yira na ka fo babu belebele do ka do akuma ko cha don mako bulo ga on rebe tasira mun kan o ye maliki ya ka tasira ye maliki ya chebo ye min fo lula akla aga masaro be bunyo kuna inshallah ni nyingali parama don ka fo ina fo rebo fo ko ni ibe do selikono ini ngania de be don bo abseka ke almamin be ka selim wana kan ngane be don bon mamunu fana be sela ko fe aklu fana be ngania usiri mais ni almami ngania ani mami no o fana be sela almami ko fe no lu kan ngania fora nyogon ko o be seli chenwa alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin bi alafu ka ala barka da ka salatu ke aka kira baka ngali mi flani o anga sigi temele na wi ngali jo ngani ko fono ka fene o sigi min kerola atun jora yoro min na ambe feka fu do fu la ko min be babu kili abe ngani ko di alhamdulillah rabbil alamin antu yi abla yoro min na ko almami ka seriku almami ka selibi tieni a mangani ya siri yoro dola na fo yoro nani nyogona ne a sel nani mogo yi kasura mangani ya siri kala bi sel ni mogo yi kuma na ko almami ka selibi ki antu ya bla o yoro de la ni bi ka wuli yoro be abina fo be kasuru nyogona pe be ngani ko do awo wana almami ka ngani ya bi siri yoro mina no yi waju almami ka namo ka selibi ki mana o ye almami be ka juma sel ni mogo yi juma wana aleka fo ko bina juma selni jama'i amanga ne ka fo ne de almami mina selni jama'i no kala almami ka seli kana
o ni tuguni n'a bɛna ni wala non be o ŋaniya siri cogo jumɛn a bɛna kibaru fili tuma min na a b'a sira dusukun na ko ale de ni juma alimami a bɛna seli ni maaw ye mana seli waati la kɔni i b'a siri dusukun na nka ni o in talafaza ni kumana n'a ye fɛnɛ baki fana t'o la o la k'a fɔ alahuma inni nawaitu walima inni usalli kumana laka salatul jumaa a kɔni bil jamaa bon nka olu siti kan k'a siri dusukun na dɔrɔn ne de ye juma alimami bɛna seli ni jama ye o de ɲinilen don alimami fɛ oui mais Oustaz Cheikh Oumar est-ce que depuis kutuba waati la ŋaniya in tɛ wa bon kutuba o ye fɔlɔ ye juma wajibi dɔ ye nka ni yɛrɛ don seli yɛrɛ kɔnɔ o tɛ kelen tabi kutuba in i bɛ se ka kalan ka sɔrɔ seliji t'i la n'alimami ɲɛna ka na kutuba kala sa a tilara kutuba kala na a y'a ye ko seliji t'a la a bɛ bɔ ka seliji ta ka tila ka na seli ni mɔgɔw ye mais kutuba ka ɲi a kutuba ka ɲi foyi t'a la bon o la ŋaniya siri yɔrɔ de ye i bɛna kibaru fili tuma min na seli kɔnɔna na o kɔrɔ u nɔrɔlen don ɲɔgɔn na nka différence babuw ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ in na mais kuma dɔ la an b'a mɛn k'a fɔ ko bon an b'a mɛn ka caya ko kutuba c'est-à-dire ça fait partie de la prière ko c'est pour cela fɛ juma yɛrɛ arakan 2 ye bon alors que seli fana ye arakan 4 ye bon on dirait ale bɛ arakan 2 min n'an b'o to yen ko b'o remplacer ni ne faamu cogo jumɛn Oustaz Cheikh Oumar e dun ko seli i bɛ se ka kutuba kalan ka sɔrɔ i tɛ seli tɛ kosɛbɛ bon o dama tɛ seli ka laada tɛ ka seli fan dɔ kɛ k'i ɲɛsin tilebi fɛ o tɛ seli laada ye o bon an b'a ye kutuba kalanna b'a jɔ de k'a ɲɛsin tilebi fɛ k'a kɔ de kɔrɔ ma ale b'a ɲɛsin maamumunaw ma voilà o kuma na komi anw ka jamana ye tilebifɛla o de ye alimami ɲɛsinfa de ye voilà nka ni jamana wɛrɛw don olu bɔna u b'u ɲɛsin a bɛ n'a fɔ an bɛɛ b'an seli k'a ɲɛsin alikaba la voilà ka se alikaba ma n'i bɛna kutuba kalan mɔgɔw ye i b'i kɔ don i seliyɔrɔ la bon o tɛ seli sariti ye wa n'ale kɛra seli dɔ ye ninnu ko i kɔ don kɔrɔ ma o bɛ seli tiɲɛ yɔrɔ a tɛ se ka fara a kan a bɛ se ka kalan ka sɔrɔ seliji t'i la a tɛ se ka fara a kan mana a kɔni dɔ don wajibi de a tɛ ɲɛ n'a tɛ nka mɛ k'a fɔ ko a b'a tiɲɛ walima seli dɔ de don ayi seli dɔ tɛ wala o kuma na o y'o ye o kuma na o ye ŋaniya fɔlɔ ye filanan ye min n'a bɛna jamu kɛ ni sanji bɛ ka na mana fɛn fɛ samiyɛ kɔnɔna na a bɛ jamu kɛ fitiri ani safo malikiya bɛ o dɔrɔn de kan k'a fɔ a bɛ kɛ safo ani fitiri la ni maa min ma taa Maka mana i n'a fɔ jamu mun bɛ kɛ Maka arafa ninnu yɔrɔw la o mana olu ko tɛ nka an ka mɛn sanji na don sanji na don wala alimami b'o seli min kɛ dɔrɔda dɔw bɛ yen a bɛ ŋaniya siri o la k'a fɔ a bɛna fitiri safo fara ɲɔgɔn kan k'a seli ni jama ye a b'o fana ŋaniya siri mana walima salatul khawf n'i ye nin yɔrɔ ban min na ɲininkali dɔ da salatul khawf ye jatigɛ seli i n'a fɔ a bɛ kɛlɛyɔrɔ la mana sariya kɛlɛ min fɔra a b'o dakun na o kuma na seli waati sera mana ni walima n'a ko a bɛna seli a sira la k'a fɔ an bɛna seli daminɛ peut-être jugu bɛna bɔ an kan mana jama bɛ tila 2 ye nka alimami 1 de b'a seli mais o kɛlɛ n'i bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana litudafi anil watan o fana b'o kɔnɔ o b'a la o b'a kɔnɔ o b'a la mana n'i bɛ ka an bɛ ni jamana kɛlɛ yɛrɛ fana don o b'o cogo kelen la bon ni siran kɛra mɔgɔ kana na aw attaquer ka sɔrɔ a bɛ seli la a bɛ alimami bɛ mɔgɔ tila 2 ye groupe fɔlɔ a bɛ seli n'o ye n'olu tilara olu a bɛ signalement kɛ o bɛ seli tɔ dafa ko fɔ a bɛ u kɔnɔ tuguni k'a seli tɔ laban kɛ n'u ye bon o seli in ale b'a ŋaniya de k'a fɔ n bɛna seli ni jama ye nin seli in fana salatul khawfi la bon ani istikhlaf ko fɔ problème dɔ ye alimami sɔrɔ a ye e ta k'e bila mɔgɔw ɲɛ e kun ye alimamɔgɔ de ye nka sisan i bɛna kɛ alimami tuguni f'i ka ŋaniya changer mana ninnu yɔrɔ damadɔ mun bɛ yen i b'i ŋaniya o Musa Khilifu nin ale bɛ ŋaniya siri ko ale bɛna seli tɔ dafa ni mɔgɔw ye voilà nka a tɛ se ka to a ka ŋaniya kɔrɔ la k'a tugura alimami ko alimami bɔra yen kaban ale yɛrɛ de kɛra alimami sisan mana nin yɔrɔ ninnu ye wajibi a kan voilà kuma o sa a ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ an bɛna don o fana na sabu a bɛɛ ye ŋaniya kelen de awɔ mais n tun bɛ fɛ ka dɔ kɛ i ye ni jɔyɔrɔ 4 min fɔ alimami kan ka ŋaniya kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na n'a ma kɛ seli tɛ ɲɛ i ye kumana fɛn ka jamuw kan kuma dɔw la i b'a sɔrɔ peut-être an ka baarada dɔw la c'est-à-dire baarakɛyɔrɔ bɛ i n'a fɔ kare kɔnɔna na atelier dɔ don walima i b'a ye Bamakɔ yan ka caya c'est-à-dire seli kuma man'u sɔrɔ
a yɔrɔ la i b'a sɔrɔ peut-être barokɛla minnu bɛ na o barokɛla u bɛ wuli u bɛ seli ɲɔgɔn fɛ yen dɔ bɛ bulon ɲɛ ka seli bon admettons o kɛra laadaw bolo peut-être dɔw bɛ peut-être hali n'u ma waati bɛɛ sɔrɔ peut-être lansara bon fitiri souvent généralement i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ quoi bon an ka kɛ jamu dɔrura dɔ nana o y'u sɔrɔ sanjiko nana nin kɛra mais olu b'o seli min kɛ est ce que a bɛ bɔ ka jamu kɛ wa bon a bɛ bɛn ɲɛ min na o ye olu y'a daminɛ an ka baara yɔrɔ misali mɔgɔw nana fara k'a laban k'a kɛ jamaseli yɔrɔ ye n'o kɛra a bɛ bɛn nka n'o tɛ fɔ ne bɛ baara la ni seli waati sera mɔgɔw bɛna fara ne kan n ka baara yɔrɔ la n'i tilala i bɛ fɛn ka taa datugu mana a ti bɛn o la o tɛ jamu kɛ yɔrɔ a fɔra de a bɛ kɛ misiriw la ani jama bɛ kafo yɔrɔ min na laada la n'olu ye seli yɔrɔ ye a bɛ k'olu de la voilà ouais mais laada n tɛ seli yɔrɔ ye o seli yɔrɔ tɛ puisque olu ka baarakɛ yɔrɔ de awɔ en même temps ça ni barakɔrɔw minɛ a b'a sɔrɔ tuma dɔ la a yɛrɛ mɔgɔw tɛ kɛ hali mɔgɔ kelenw ye o voilà tɛ mɔgɔ kelenw ye misiri fana tɛ alimami fana jɔnjɔ t'a la ayi non mano la a ti bɛn a ti bɛn o k'a kɛ o la c'est à dire hali ni dɔrɔra bɛ yen an dɔrɔra bɛ yen an n'a nana u bɛ seli ni a bɛ taa so a bɛ taa tɔ kɛ a ka so n'a bɛɛ b'a sɔrɔ n'a ye don seli a bɛna tila a b'a sɔrɔ sabu dekun t'olu kan u bɛ tɔgɔma ka taa dibi la yɔrɔ la ala bon ɲininkali fɔlɔ tun ye min ye o fana alimami ka ŋaniya ni alimakomɔgɔw ka ŋaniyaw yɔrɔ olu an ka mazhab malikiya la olu tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ n'olu fɔra ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn o tuma na seli bɛ tiɲɛ alimami bɛ ka misala la alimami bɛ ka seli fana seli o ye ŋaniya siri k'a bɛna seli fana seli ni mɔgɔw ye e mɔgɔ dɔ kana k'a fɔ ko e ma ladara fana a bɛ asafurla alimami bɛ ka ladara seli ni mɔgɔw ye e mɔgɔ min nana e ma seli fana seli ka na bɛn ni o ye k'alimami bɛ ka ladara seli ni mɔgɔw ye e k'a fɔ i b'i ka seli fana seli alimami nɔfɛ alimami bɛ ka ladara seli o ti ɲa seli fana ni ladara bɛɛ jɔko naani k'o tɛ kelen fitiri fana b'o cogo la e nana u bɛ ka safo seli ala y'a kɛ e ma ladara e ma fitiri seli e k'a fɔ bɔ sisan ne bɛna fitiri jɔko saba kɛ alimami nɔfɛ ni e y'i ka saba kɛ i bɛ salamu bila o yɛrɛ o ti bɛn ni i tugura alimami nɔfɛ jɔ ko i b'a kɛ naani de o tɛ se ka ɲɛ yɛrɛ i tugura alimami nɔfɛ i b'a dafa de hali n'a sɔrɔ e musafiru ye wayi e bɛ se ka salamu ni taamaden don i b'i tugu alimami nɔfɛ i se ka salamu bila o tɛ se k'i sigi alimami kɔnɔ hali ni taamaden don hali ni taamaden don yɔrɔ dɔw b'a kɛ ko ni i bɛ ka seli alimami nɔfɛ e ye taamaden alimami tɔ ye naani ni fila kɛra olu b'u sigi kalan faamuyana n'a a y'o seli kɛ dɔrɔn seli tiɲɛnen don kabi i tugura alimami nɔfɛ ni alimami tɔ ye naani ye wajibi don i b'i ta kɛ naani alimami nɔfɛ n'i y'i sigi k'a kɔnɔ i ka seli tiɲɛ n'i ma seli yɛrɛ e bɛ se ka kɔsɔrɔ kɛ n'o y'a sɔrɔ e de ye alimami ye e ye alimami ye ne selila o kumana mɔgɔw ka seli e nɔfɛ ne y'i ka jɔko fila kɛ i bɛ salamu bila tɔw bɛ olu wele k'u ka seli tɔ dafa a bɛ n'a fɔ n'i nana sɔrɔ alimami dɔ kɛ seli la e bɛ tugu a nɔfɛ n'a ye salamu bɛ wuli k'a tɔ sara cogo min na a kiti bɛ ko ye nka mɛ n'o tɛ i tɛ se ka fɔ i bɛ tugu a kɔ k'a da sira la o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ ŋaniyaw fila ka fɔ ɲɔgɔn seli ninnu na o tɛ bɛn seli fana tɛ se ka seli kumana ladara selila kɔfɛ kumana fitiri b'o cogo la tɛ se ka seli safo selila kɔfɛ walima dɔ bɛ ka safo seli o mana seli fana juru dɔ tun b'i la e k'a fɔ i bɛ n'i ka seli fana sara safo selila kɔfɛ o tɛ ɲɛ olu tɛ ɲɛ o kɔnɔ nka n'o mana fɔ ɲɔgɔn dɔrɔn o mana alimami min seli bɛ tiɲɛ seli tɛ kɛnɛya a bɛ kɛnɛya dɔrɔn alimami min selila n'e nana ta de ɲagami o ta la o de ta ka kɛnɛ nka e min nana ta ɲagami a la k'i bɛna seli fana seli ladara ale kɔfɛ a bɛ ka ladara seli e ka seli tiɲɛna a tiɲɛna dilancogo foyi t'o la dilancogo t'a la o tɛ ɲɛ i ka ŋana ni alimami ka ŋana fara ɲɔgɔn kan mɛ maamumu yɛrɛ n'o ye alimami kɔfɛ seliba ye ale yɛrɛ bɛ ŋaniya ta cogo jumɛn na a bɛna seli alimami nɔfɛ a b'a ŋaniya ne bɛna seli alimami nɔfɛ ni seli waati na n bɛna seli fana seli alimami kɔfɛ i bɛ alimami dɔn o i t'a dɔn o ne ko nana dɔrɔn ka sɔrɔ a bɛ ka seli ni jama ye ni alimami n bɛ na n ka seli fana seli o kɔfɛ n'i y'o ŋaniya seli dɔrɔn i bɛ kibaru fili o mana i b'i ka seli k'a kɔfɛ voilà ni y'o ŋaniya ye o ŋaniya ye nin bɛɛ fana bɛ se ka kɛ dusukun na dɔrɔn awɔ a bɛ kɛ dusukun na n'i y'a fɔ da la fɛn t'o la nka a fɔra k'i ka kɛ dusukun de la ala ɲɛ bɛ dusukun de la tuma dɔw la da yɛrɛ ni dusukun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o bɛ kɛ o ale bɛ se k'a fɔ sisan ko alahuma ini nawaitu salata zuhur ka sɔrɔ i bɛ ka ladara seli
oh ne yo fɛ sisan e ye min fɔ da la alors que k'a sɔrɔ dusukun kelen bɛ ka lansara de minɛ voilà mais e ye min fɔ da la o t'o ye kosɛbɛ o bɛ ɲɛ o cɛ bon n'o kɛra i bɔra bɛ min fɛ min bɛ dusukun na i bɔra tasiri o de bɛ jate nka dɔnnibaaw y'a fɔ n'a ma ɲɛ a kɛra ten hali bi farati b'a la lahara problème ka gɛlɛn n'a ma ɲɛ a kɛra ten i ka la ka segin i ka seli ka tuguni k'o de ka ɲi sabu i da filila tan i ka segin a ka k'o de ka ɲi nka mɛ seli tɛ kulonkɛ ko ye dɛ seli a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn komi an b'a ye an ka dɔnnibaaw na n'an ka karamɔgɔbaw la seli waati b'u bolo cogo min na u bɛ diɲɛ fɛn fɛn la u b'a bɛ bila ni seli waati sera alakira yɛrɛ fana kun bɛ ten i n'a fɔ an ka sigi tɛmɛna a y'a fɔ a n'a muso bɛ baro kɛ u bɛ baro la ni seli waati sera i b'a fɔ k'u tɛ ɲɔgɔn dɔn tant que ni ala ka farida ma di o kun ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam ɔ an y'o ŋana ko min fana fɔ sisan tuma dɔw la alimami ni ale bɛ seli la ni mɔgɔw ye problème bɛ se ka na alimami sɔrɔ problème dɔ bɛ se ka kɛ tuma dɔw la alimami bɛ na a bɛ ka seli bana dɔw bɛ se ka don a la kumure kulumina ninnu ni fɛn a tɛ se o la fiyewu walima kumure minalen k'a bɛ wuli a ma se walima a sigira ni mɔgɔw ye k'a bɛ wuli a ma se ka wuli o problème bɛ se ka alimami sɔrɔ ɔ wala n'o ye i n'a fɔ bana bɛ cun a kan bana bɛ cun a kan k'a to seli la a tɛ se k'a fɛ yɔrɔ kuma dɔw la kɔnɔdimi dɔw yɛrɛ bɛ se ka na ka cun i kan hali ta i tɛ t'a la o bana qualité minnu bɛ yen n'olu nana ka alimami beli ka continuer ni jama ye ni seli ye alimami bɛ segin kɔfɛ a bɛ maa dɔ bila ɲɛfɛ nka o alimami min seginna kɔfɛ sisan mun de ɲini do fɛ ŋaniya bɛ ɲini ale fɛ sabu bana dɔ nana walima problème dɔ nana ale sɔrɔ ale se ka seli tɔ dafa ale min nana kɔfɛ ale b'a ŋaniya de ne kun ye alimami ye ne bɔra alimamiya la sisan ne bɛna seli tɔ dafa karisa kɔfɛ n ye min bila ɲɛfɛ n'ale fana m'o ŋaniya siri dɔrɔn o fana ale ka seli bɛ tiɲɛ o dawula mana ale sɔrɔ i n'a fɔ remplaçant min bɛ na ale bɛ ŋaniya kurakuraya kosɛbɛ bon ale fana min bɔra remplacer n'ale fana bɛna continuer ale fana bɛ ŋaniya kurakuraya c'est à dire min al-imam ila al-ma'mum kosɛbɛ bon dɔnnibaaw ye mun fɔ nin yɔrɔ in na yan ko bɛɛ b'a dɔn n'i bɛna seli alimami nɔfɛ i ka ŋaniya siri seli daminɛ na o ye sati ye nka ni darulaw mana na o darulaw kama seli daminɛ ŋaniyaw t'i lajɛ bilen yafa bɛ kɛ ka bɔ o ma sabu ni problème alimami t'a dɔn ko nin bɛna cun ale kan nka maa cura a kan pour que seli ka se ka dafa ale yɛrɛ ta kana tiɲɛ maa bɛ ka seli ni mɔgɔ mun ye seliw bɛɛ ka ɲɛ ale bɛna kɔfɛ sisan a ka sira di o ma o bɛ a dafa ale bɛ ŋaniya siri wala o ye a ŋaniya cogoya ye wa mais an ka jateminɛ kɛ par exemple sisan nin dɔrɔla ninnu dɔw ye alimami sɔrɔ e y'a fɔ ni alimami peut-être ni i n'a fɔ sa i ye min fɔ alimami y'i sigi a ma se ka wuli bon a yɛrɛ y'a dɔn ma se ka wuli a ye mɔgɔ dɔ lana o ka remplacer i ye ŋaniyaw changer cogo fɔ a b'a fɔ k'a bɛ continuer o nɔfɛ a tɛ se ka wuli yɛrɛ peut-être a bɛ se ka ni yɛrɛ la a bɛ se ka seli laban a sigilen yɛrɛ a sigilen bon an k'a kɛ ale ma se ka a ye rakan fila seli problème y'a sɔrɔ problème kɛlen k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ remplacer mais a ma se ka continuer n'u ye il est sorti walima hali dɔw y'a labɔ a labɔlen ni selifana seli don a ka rakan fila ninnu n'a a y'o min seli o bɛ kɛ fu ye wa bon olu o bɛ tiɲɛ n'i bɔra misiri kɔnɔ walima i kɔdonna kɔrɔn ma walima i sera i tɔgɔmana ka taa funajɛ jana walima i sen dara nɔgɔ la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ o la a bɛ tiɲɛ o la nka n'olu y'a labɔ dɔrɔn k'a sigi kɛrɛdafɛla na kɛnɛmana na ni fiɲɛ tigɛlen don a la u yɛrɛ sɔmina olu y'a bɔ k'a sigi a y'a ka seli kɛ tɛ mɔgɔw fɛ baasi t'o la nka n'a kɔni k'i kɔ don a ma walima k'i tɔgɔma i sigi ka da fɛn nɔgɔlen dɔ la walima kumana seliji yɛrɛ ka tiɲɛ sa o y'a bannen kɔni mais aw y'a fɔ an ye Ustaz Seku Umaru ko fɛnɛ te nugula sujudu n'o ni ɲinɛna ka fɛn o filila ka fɛn dɔ kɛ seli kɔnɔna na k'a fɔ ko bon ni n'a kow nana n'a ma se ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ sɔli ni fɛn ninnu kɛ mais waati la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw kɔ bɛ se ka don kɔrɔn ma baasi t'olu la wa n t'a dɔn n'i ye n ka ɲininkali faamu ni kɔ donna kɔrɔn ma n'ala sɔnna n'a bɛ se o ɲininkaliw ni fɛnw ma k'o fana ye dɔnnibaaw ye fɛn caman fɔ o la n'i kɔ donna kɔrɔn ma kɔni ɲininkali sababu la i seli bɛ tiɲɛ parce que n'an bɛ ka discussion kɛ est ce que alimami bɛɛ bɛ kɛ k'a to kɔrɔ k'a ɲɛsinnen to kɔrɔ fɛ a fɔ de ka fɔ mɔgɔw ye o de ala alimami b'a ta kɛ k'a ɲɛsinnen to kɔrɔ fɛ aw b'a ta fɔ ten a bɛ ɲan faamuya o la n'a mɛ kɛ k'a ɲɛmunu k'a kuma dayɛlɛ yɔrɔw lajɛ fɛn n'a ma kɛ n'o ye a bɛ faamu n'ala sɔnna bon o ye dɔ ye dɔ fana ye jumɛn ye ni maa min bɛ yen n'a ye a ladege ni mɔgɔ dɔ ye ka sɔrɔ a man kan i ka seli a nɔfɛ i ka seli a nɔfɛ
bon ko misala bina fo mi atibe ma ka seli fato ko fe mami hagliti ida soro do be abi seli kada ye ngame hagliti ana ka senya o abo kolosi wa to ito don wi aga finu na wal maseli ta chuwa to do ngane almen ka mami sama ka sa nyefe no tarabe o mo ko suwa do mo bon mo mi mana selo no fe sel bi kenu sabe amanga mangi ladge no ma ki ladge no ado rebe hagli ko bula ko ngam misri lazum le do fe ko sube wi misri lazum de wi ta nyefe la na ka usigira na fo mo to bi sel jumino nga asiga bla nyefe ni problem ni album so sabe aka fini senya ubeti ko kacha me wala ta saka a déplacer ga buya ani mi kanyola ne ale tara mon ka sel ku yere kata wal mon funga ma o ka mo wara blonye wala no kala sel bi nyawla ma beki taki dana wal mo ka mo do blonye o ci wala no kondo sel kay bon o funo misala ye mo mi ye mi mo mi be ni misala la ni alma mi sel damna enye gaye do soro alma mi no fe sella misala sel fana na be ko seli alma mi joko kelen soro bien joko fla soro joko kelen soro bien fla soro alma mi no fe o fla fana mi soro la alma fe problème ya alma mi soro o problème ka alma mi soro o ya soro e min dona kelen soro kaba wa dun nana ne aw ma domodo dona ñogon fe misala la aw mo duru bien mo tan nana do misiri kono ñogon fe walma aw nana farasel law ka ñogon fe min nana kana do ñefe problème ke le kalma mi soro sal mami ye mami sama tara be uma bon o tara be uma o selina o selu bandam la ñena sel mandam la do tara ka dan nga me ay do soro al mami fe al mami fona problème soro atot na ke al mami yana bon no kala sisa al mami ale min bla ñefe al mami mu ya dam na ñogon fe o bi konne nga mañ ak mañ nga ke ani mu ya dam na ñogo fo do ko ngabla ñefe nga ni sel be kuma do ko do bi ke yera ka yera sabu taala bon na on na sisa sel to e minye munu ni almami ya dam na ñafa le bi konne nuyi ale ni mun fono na ñafa bi konne nuyi sel to jogo labada flami ye na le o kenuyi munu ni almami ya dam na ñogo fo lu wusigi uti salamu bla do ba wusigi fo lo kale kono ale ni munu nana ñogon fe na ale temana ñefe no sababu uye ale ñefe lan soro kabla almami nona munu ni almami ya sel dam na ñogon fo lu yusigi cugo mina ka ale almami ka mustakla fu kono ale ni munu fono nana ñogon fe ni doy wolu dan olu siga wuli ale no fe o bu sigi fono kanunu kono ni mo do ya ye bo comme ni ngala almami ne fono mi tuga ko ka singa nda to e jogo kele mi bien jogo hakami minna o sele ano fe dorotila min tugura fo la halala e ka seli kenelo awi dona seli mina o seli dan ku yoro mi alman koro ka seli o ku ye ka be ka dan ro na o ku ye salamu bla dura be abulu akelingele be ba ka seli ka dan bon na soro o dan ro la abi nyina aw be fe aw kelingele be ba ka seli ka dan nga e ka la ka fo ki bitugo aleko wal mamma wala kana ki bitugo koti no kara e ka seli bi ci mano ni kuma na famia almami ye mami bla no fe dollo kele ka soro problem kele ka soro o ya soro do tara ko dan nga on bina tuma mina ne mo groupe do fono na nyo fe do lu be fono beda o ni problem ya alman soro alman ka ale sama ka bla nyefe ale bi sele toy joko hakami ni joko flado alman ya ale bla nyefe don ale bo joko flakani mo wi na o ken mo wi ale nana almami ni munu soro ala nu ya damna debi adamina na ni no o sel joko fla bana o do busigi ka almami kono o di salamu bla folo o almami yere mi yale dan ka soro le mana ale bi wuli sisa akili ane mu nana nyogo fe o wu fona musigi tanga na le masalamu do lu sega wuli ku buta sala way malebe almami ngara kan haka do chugo jmena usa Sheikh Mar ni nana sisa sel fana ne jogo kele yale da awe kele nga sisa ayat sila ka tahiyake almami boara ke blano ibado to fla di wala bo ibado yetta ya ko ninge nga to fla ni fitru di bado to mi la ale ni mun na nyogo fo lu sika wuli ale no fe kal sura ale maklata la utesi kuta sa fe wujo flo ni mami wuli la ale no fe ko ba ta to ka ale no fe deja kara almami kuray wulu sidan duni utila man ka selbi ke nga almami ka sel kay
a bɛ n'a fɔ masbugu tɛ tugu masbugu wara nɔfɛ n'o bilara alimami nɔ ala fo o k'a ka seli tɔ dafa ni alimami kɔrɔ ka seli waati sera danna i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na an ka kɛ olu bɛɛ nana kanu masbuqin c'est-à-dire olu bɛɛ nana ka na sɔrɔ seli daminɛna alimami kɛlen b'u dan bon seli nalen ban an ka kɛ mɔgɔ 5 ɲɔgɔn na seli nalen ban u ye arakan 2 sɔrɔ seli fana seli la alimami ye salam bila u wulila o mɔgɔ 5 in k'a fɔ kelen ka bɔ o mɔgɔ 5 cɛ ka t'i jɔ olu ɲɛfɛ k'u bɛ continuer i ka fɔ cogo o de tɛ bɛn o tɛ bɛn o tɛ bɛn cogo min na masibugu min fana bilara jama ɲɛ alimami fɛ awɔ i n'a fɔ a bɛɛ o fɛn kelen voilà kosɔn u b'a fɔ o la ko seli tɛ bɛn maa min bɛ yen a n'a tun lazima fo an yaqdiya mun faridan faqada bi imamin batalati salatuhu voilà u b'a fɔ o fɔcogo la voilà mais nin na o alimami ka sugandili kɔnɔna na ka mɔgɔ dɔ ta ni luzura dɔ y'ale sɔrɔ k'a fɔ k'a b'o tigilamɔgɔ kɛ k'a yɛrɛ remplacer alimami b'a ta ten a yɛrɛ ma ten wa bon o cogoyaw la komi ala kɛra yɛrɛ tun bɛ wasuya kɛ maa min bɛ yen n'olu kalannen don walima kodɔnnaw don k'olu ka tugu ale la range fɔlɔ la o kumana ba ɲininen do fɛnɛ alimami fana kɔfɛ mɔgɔ dɔmɔdɔw ka sɔrɔ yen mun bɛ se ka seliko ɲɛnabɔ ni problème a nɔn sɔrɔ mun bɛ se ka seli tɔ dafa n'u ye yɔrɔ peut-être an da bɛ se a ma ɲɛfɛla nɔ alimami dɔw bɛ se ka to u ten dalen dugu la saya b'u sɔrɔ bon n'o kɛra jɛn de bɛ seli dafa n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ min t'a ɲɛdɔn n'a mɛnna ka mɛn ni mɔgɔw wulila k'u sigi ta u laban u bɛ kuma ɲɔgɔn ye ko mun bɛ alimami na seli bɛ tiɲɛ o la nka n'a dɔnbaw don dɔrɔn n'ale y'a dɔn fɛn dɔ b'a la ale se ka alimami lamaga cogo n'a y'a tɛ ka busi a dɔnna na k'a sigara saya la dɔrɔn a bɛ wuli ka seli dafa n'u ye kalankɛlaw ka bila ɲɛfɛ o place la misiri kɔnɔ o kumana o de fana kanu de don mais an ka komitew bɛ baara minnu kɛ sisan a bɛ se ka kɛ u kun taala kɛra ka waati la fɛn na mais an kɔni a bɛɛ lajɛlen ŋaniya a kun ye min ye a bɛ ka fɛ ka kow labɛn problème kana k'a la i b'a sɔrɔ imamuratibu bɛ yen nin ye misiri alimamiba yɛrɛ ye mais a ka danganw bɛ yen dangan fɔlɔ bɛ yen dangan filanan dangan sabanan bɛ yen bon est ce que ni nin sugandi ninnu bɛ kɛ ni alimami kana wayan c'est à dire a ma hakili pɛrɛn a ma foyi kɛ bana min y'a sɔrɔ fana o tɛ bana ye k'a fɔ ko a tɛna se ka sugandili kɛ a yɛrɛ fɛrɛ ma est ce que olu taratibu ninnu na c'est à dire olu ordre ninnu na est ce que a bɛ se ka sugandili k'olu kɔnɔna na wa parce que n'i ye mɔgɔ min kɔni k'o kɛ alimami danga ye a fana bɛ se ka kɛ alimami de ye n'alimami tɛ yen nka mɛ nin yɔrɔ in na yan o tɛ se ka kɛ seli kɔnɔna na ayi non c'est-à-dire n'o y'a sɔrɔ tuma dɔ la u bɛɛ tɛ se ka kɛ seli la comme ne y'i ka ɲininkali faamuya cogo min na i n'a fɔ a ye min kɛ fɔlɔ ye ka min kɛ filanan kɛ sabanan ye ni problème a dɔn min sɔrɔ bon fɔlɔ de ka tɛmɛ ni maaw ye ou bien i ka ɲininkali de t'o ye awɔ non fo jago tɛ fɔ a bɛ se ka kɛ wala sɛbɛn in tɔ voilà a bɛ se ka u bɛɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ voilà o yɛrɛ de ɲininen don o yɛrɛ de ɲininen kan b'o de ma voilà o yɛrɛ de parce que a kɛra cogo o cogo la a ka tuma dɔ peut-être tuma dɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ mais tuma dɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ a bɛ se ka hali troisième bɛ yen mais premier tɛ yen voilà nka mais ni olu taritibu min kɛra n'o y'a ka adjoint ye a ka substitut ye ni olu bɛ yen ale ka segilafu kan ka kɛ n'olu de ye kosɛbɛ a ka kan ka kɛ n'o ye très bien a ka kan ka kɛ n'o ye bon a ka ca ala fɛ n'olu fana bɛ yɔrɔ min na olu yɛrɛ bɛ jɔ alimami nɔfɛ fɛnɛ voilà a ka ca u bɛ jɔ fo ni min nana retard la wana ni an ye ŋaniyaw fɔra ɲɔgɔn kɔ voilà mais ni an y'o kelen lajɛ Ustaz Traoré alimami ka seli o seli bɛ yen c'est à dire k'a fɔ ko ni alimami ka seli bɛ tiɲɛ a kɔnɔna na c'est à dire fɛn dɔ kɛra o fɛn in bɛ alimami ka seli tiɲɛ yala o seli ninnu fana bɛɛ la mɔgɔ min b'a kɔfɛ o fana ka seli bɛ tiɲɛ wa a seli dɔw bɛ yen alimami kelen ta de bɛ tiɲɛ kɔfɛmɔgɔw ta tɛ kɔfɛmɔgɔw ta tɛ tiɲɛ mana dɔnnibagaw ye masala damadɔ fɔ a la a bɛ se fɔ masala fɔ 10 masuruna na mana olu la alimami kelen bɛ de ka seli bɛ tiɲɛ kɔfɛmɔgɔw olu ka seli tɛ tiɲɛ alimami kelen dɔrɔn kelen bɛ u ye a misala fɔlɔfɔlɔ min kɛ alimami bɛ seli la tuma min na ala y'a kɛ alimami ka seli tiɲɛna voilà n'a alimami ka seli tiɲɛna a tiɲɛna k'a to cogo min na a b'a to o cogo la ka dɔ bila a ɲɛ n'a y'a sɔrɔ a birila dɔrɔn fiɲɛfili bɔra a la a kana fɔ k'a bɛ wuli dɛ a b'a birilen de to ka dɔ sama
kana bila a kɛrɛfɛ a nɔ na mana k'a nu minɛ ka bɔ o b'a yira k'a fɔ a b'o warakan min na warakan fana tiɲɛna a bɔ ale bolo kan kan de kosɛbɛ nka n'ale wulila ni jama wulila o nɔfɛ jama fana ka seli bi tiɲɛ parce que a bɛ n'a fɔ u y'ale labato ka sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ seli la seli tiɲɛna ka ban voilà pour que jama kana na don fili la ale b'a birile to o cogonin na ka maa wɛrɛ sama ka na min kɛ k'ale seli tɔ dafa ni mɔgɔw ye k'a nu minɛ ka bɔ o de ɲininen don alimami fɛ sabi a fɔra ko ni nu cire bi bɔ nka mɛ ni problème ye alimami sɔrɔ ka sin ka bɔ cogo la ten mɔgɔw t'a faamuya n'a y'a nu minɛ sa dɔw b'a ko a nu cilen don o fana ye sutura de ye a ye fɛɛrɛ ye k'o di alimami ma a b'o kɛ ni problème y'a sɔrɔ a ka seli la ka bɔ mɔgɔ kana taa n'a lebu ye. ouais mais dɔnnibagaw u ye nin fɔ sisan bon est ce que nin bɛ kɛ sutura ye bilen yan. bon parce que ni alimami min ye nin kɛ an b'a bila n kunna k'a fɔ peut être ni problème de y'a sɔrɔ. voilà nka mɛ n'a y'a nu minɛ o kɔrɔ de u b'a fɔ k'a nu cira alors seli la maa min bɛ se ka bɔ ka sɔrɔ ka t'i nu ko ka segin ka na ka seli tɔ continue o bɛ kɛ nu ci la o. voilà o problème mun y'a sɔrɔ olu ka fɛngɛ ka tɛmɛ a ka fɔ ko alimami nin kɛra yɔrɔ o cɛ man ɲi dɔɔni voilà o kɔsɔn sariya y'o kɛ sutura ye a bɛ bɔ n'o fɛɛrɛ ye bon o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye alimami bɛ seli la tuma min na ale nan'a ye ji ne bɛ ka seli y'a seli ji tɛ ne la walima n bɛ ka seli y'a fini min bɛ na a nɔgɔlen don o kumana a ɲinɛna nɔgɔ kɔ walima a ɲinɛna hadasi dɔ kɔ k'a to seli la a hakili jiginna na yɔrɔnin min don a b'a jɔ ye. bon ko mɔgɔw ka faamuyali ka tɛ kelen ye Usa Tarawele par exemple sisan est ce que ni ninnu problème ninnu ye alimami sɔrɔ alimami bɛna bɔ seli kɔnɔna na est ce que ale bɛ se ka kuma wa k'a fɔ nin de ye n sɔrɔ walima hali ni bon c'est à dire dɔrɔla kɔni bɛ yen mais seli in tiɲɛni dannen yɔrɔ min na est ce que a bɛ se ka mumkin yatalafazu bihi. bon sariya ye min fɔ a la n'a ka ɲi ka o fɔ n'i y'a sɔrɔ ko gindo kalan don n'a bɛ ka seli ni mɔgɔ ye seli fana na a bɛ ka kalan min kɛ a ye jɔra yɔrɔ min na a tiɲɛna k'a to yɔrɔ min a b'a fɔ a kɔrɔta n'o ye pour que min bɛna bila a nɔ na o bɛ kalan bila yɔrɔ dɔn o bɛ kalan jɔyɔrɔ dɔn n'o kɛra o min bɛna dɔrɔn o b'a tugu ale ta la voilà o de o fɛnnen don nka e ye nin min fɔ sisan nin fana min kɛ o kuma dɔw la nin min kɛ maa dɔw bɛ yɔrɔ k'o ye sutura ye sariya ye sutura di alimami na nka dɔw bɛ bɔ ka taa alimami yɛrɛ ɲininka après o olu si man kan awɔ ne kan tɛ k'a fɔ ko luzura min y'a yɛrɛ sɔrɔ dɛ ne kan t'o yɛrɛ ma komi mɔgɔw ka faamuyaliw tɛ kelen ye quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen ale bɛ se k'a faamuya i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min na sisan ni mɔgɔ min bɛ sariya ni fɛn ninnu dɔn ni nin fɛn alimami sɔrɔ e b'a dɔn k'a fɔ seli in tiɲɛna waati min na e b'a dɔn parce que dɔnniya ni fɛn ninnu dɔn mais i b'a sɔrɔ peut être remplaçant yɛrɛ dɔ bɛ yen o t'o dɔn quoi voilà ne fɛ alimami ka kuma o rɔ a tɛ k'a fɔ luzura min y'a sɔrɔ a k'o yɛrɛ fɔ quoi mais pour que mɔgɔ min bɛna bila a nɔ la a ka se ka o orienter. bon sariya kɔni ye bɔda min fɔ min fɔra cogo dɔw ma o y'o ye bon n'a kɛra n t'a dɔn yɛrɛ ye ale yɛrɛ b'a ka kalan daminɛ kura ye misali ale t'a jɔyɔrɔ dɔn a b'a daminɛ yɔrɔ min ka d'a ye bon o ye filanan ye sabanan ye mɔgɔ min bɛ yen ni a yɛlɛla k'i to mɔgɔ min ye e ye alimami ye voilà yɛlɛ ko dɔ nana sɔrɔ a mana fɔ ko b'a kɛ cogo cogo a tɛ se k'a yɛrɛ kɛ mana o yɛlɛ min bɛ yen pour que a kana maa wɛrɛw ka seli kana kɛ depuis o nana ale sɔrɔ dɔrɔn a yɛlɛla a bɛ maa bila a nɔ na k'a fɔ ko bon an ka seli tigɛ an k'a daminɛ ko la a t'o kɛ dɛ yɛlɛ min nana ale sɔrɔ dɔrɔn a b'a maa dɔ minɛ ka bila a nɔ na ye bon o ye yɛlɛ mun bɛ n'a ye yagalabu mais dɔ in t'a la par exemple e ko alimami selila ni mɔgɔw ye ale de ka seli bɛ tiɲɛ quoi c'est à dire ale bɛ ka seli ni mɔgɔw ye a nana ye k'a fɔ seli t'ale la yɔrɔ o kɔni na mɔgɔ min b'a remplacer a bɛ seli recommencer de a b'a recommencer parce que seli t'ale la min kɛra foyi t'o la o alimami ye min kɛ n'o ye fɛn t'o la nka hakili jiginna la yɔrɔ min n'a ye dɔ de kɛ seli bɛ tiɲɛ a ka dɔ kɛ ni maaw ye dɔrɔn seli bɛ tiɲɛ n'o ye sinon k'a fɔ an hakili jiginna na sɔfɛ bɛn na walima seli tiɲɛ na a ye min kɛ n'o ye ko mɔgɔw ka seli ka ɲi bon alimami ta de man ɲi bon ko mɔgɔw ta bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi bisike misaliya min ye cɛ dɔ ka kisa bɛɛ yan alhamdulilahi u b'a fɔ ma ko najib o cɛ in ka kisa la n'i nana lajɛ nin ma hakili jigin an ka kɔlɔsi cogo la n'o ye sufi cɛbaw ye sufiya ye cɛya dɔ de ye e kɔnɔ diinɛ kɔnɔna na cɛ bɛ se k'a kɛ wa n'i bɛ maa ɲɛnamaw ɲini diinɛ yɛrɛ yɛrɛ n'i b'a tigiw ɲini n'i tɛmɛna sufiw la dɔrɔn i bɛ f'u la maa min ye sufi tigiw ye
ne ma fɔ dɛ a sɛbɛnnen don sufi yɛrɛ wo sufu yɛrɛw la a da tɛ an ka karamɔgɔba min bɛ Buntemiya wɔrɔ bɛɛ b'ale tɔgɔ dɔn dɔnnibaa bɛɛ b'a dɔn Buntemiya Sheikhul Islam Sheikhul Islam u b'a fɔ ten u b'a fɔ ten ale bɛna fatu tuma min na ale de y'a fɔ ko ka taa su don sufuw bɛ don yɔrɔ min na ni sufu tɛ silamɛ jɔn ye n'u tɛ maa sɛbɛw ye a b'o fɔ a su donna yen de ko sufi yɔrɔ min na sufu su ka kaburu don ko k'ale don ye o kɔnɔ لكن هو كان من أكبر أئمة السنيين kosɛbɛ bon kɔfɛ i bɛ fɛn dɔ bɛ i b'a nagari kɔfɛ n'i nana réalité ye i bɛ segin kɔ ni misala bɛ yan an bɛna misala min di dɛ ni yɛrɛ de y'o ɲɔgɔn dɔ ye cɛ min bɛ yen i b'a fɔ Najibu bɛ Najibu ala y'a kɛ ale tun ye imamu ye dɔw b'a fɔ Imamul Haramain a kɛlen ka fajiri seli ni mɔgɔw ye a sigira a bɛ ka mɔgɔw kalan a bɛ kalan na tuma min na a ye sufi cɛkɔrɔba dɔ ye walima an b'a fɔ an ka kɔlɔsitigi dɔw ye a n'a ka jama bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ a ma kuma kalannenw yɛrɛ a y'a miiri ko e ka nin lajɛ nin n'a jɛɲɔgɔn bɛ taa ni jɛɲɔgɔn fanda ninnu bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa mun na ko ninnu tɛ taa foyi la dumuni ani minfɛnw dunni ani dɔn k'u bɛ ala ko la a ye nin miiri a kɔrɔ k'a sɔrɔ a bɛ k'a ka kalannenw kalan sila dɔnni bɛ yen dɔnni wɛrɛ bɛ yen quoi dɔnni bɛ yen dɔnni wɛrɛ bɛ yen ala bɛ se k'a dɔnni d'i ma du cogo la maa tɛ se k'a wuli ala kɛ karamɔgɔkɛ in taara o tun welela yɔrɔ min na ka taa o la yen u tilala o la tuma min nana ale sɔrɔ a b'a ka kalanyɔrɔ la halqala a bɛ ka mɔgɔw kalan a bɛ ka mɔgɔw kalan i b'a dɔn sufi karamɔgɔ ye mun fɔ a ye ko nin ye alimami kabakoma ye dɛ ko alimami ko kana seli ni maaw ye ka sɔrɔ jɛnɛba b'i la i jɛnɛbatɔ ka don misiri kɔnɔ ka tila ka n'i sigi o misiri kelen kɔnɔ ka maaw kɔrɔfɔ a dɔnna de ko cɛw de bɛ yen ka dɔnni cɛw bɛ yen a nana miiri ja jɛnɛba y'ale sɔrɔ sɔrɔ ale ma ko a dun selila ni maaw ye a bɛ misiri kɔnɔ a bɛ ka maaw kalan a don sufikɛ na n'o tɛ sigi o ɔ kuma na a y'a ye هو سمع كلامه a y'a miiri de a y'a miiri a ma fɔ non ala yira la a imamu in kɛ a ye sufikɛ yɛrɛ nana ka na nin kuma in fɔ a y'o mɛn kana jɔ a ka jama de la a sigilen a bɛ ka maaw kalan o kuma a kabakoyara a yɛrɛ y'a fɔ ko tiɲɛ na ko sɔrɔ k'ale selina ko jɛnɛba y'ale sɔrɔ ko ja ale ɲɛna jɛnɛba ko kana seli ni maaw ye a ye min ko y'ale kɔrɔfɔli min kɛ a ye min fɔ ale de na wa a ye ninnu bɛɛ fɛ nin y'a ka ŋaniya ye a ma fɔ da la dɛ sufikɛ y'a dɔn bon i b'a ye don dɔ fɛ Imam Ahmad bin Hanbal ale bɛ ka tɔgɔma a bɛ to ka taa sufi karamɔgɔw fɛ dɔ y'a ɲininka sisan i bɛ taa mun riwaya i bɛ taa halisa jumɛn ɲini ninnu na ko ninnu ye sufi karamɔgɔ Imam Ahmad i bɛ taa mun riwaya ɲini ni sheikhu la a k'u ma n'i ye ni natɔ ye ninnu baara fɛn de b'u baara ko yɛrɛ kunkolo de y'o ye a ye nin fɔ minnu y'a ɲininka Imam Ahmad a kɔrɔ ko ye jumɛn ye ko sufiya ko ala siranya bɛ yen u bɛ siran ala ɲɛ o ko bɛ ala dɔn u ye nin fɔ a ye tan bon peut-être an b'a to ten an kana sufiya kɛ walanna ye quoi an ka tɛmɛ n'a ye wala o kosɔn ka ɲinɛ seli ni seliji t'i la o kumana e yɛrɛ de kelen ka seli tiɲɛnen don nka mɛ n'i y'a hakili jiginna na k'i to seli kɔnɔ yɔrɔ min na i bɛ baara jɔ yɔrɔ ni i tɛ busi i bɛ mɔgɔ ɲini k'o bila i nɔ na n'o kɛra mana o bɛ seli tɔ dafa bɛɛ ka seli kɛ ɲɔ la voilà mais u bɛ nin ɲɔgɔnna dɔ fana fɔ k'a fɔ ko Umar radiyallahu ta'ala an ka ale delila ka seli ni mɔgɔw ye ka to kutuba la voilà bon fɛn seli bannen de kɔfɛ a nana ye k'a fɔ a kun selila jɛnɛba y'a sɔrɔ bon alimami dɔrɔn de bɛ se ka seli kɛ o la quoi même ni seli dafalen bɛɛ ninnu ta kaɲi foyi t'a la foyi t'a la ŋaniya min ye ala t'o tiɲɛ ala t'o tiɲɛ bon o ye fɛn yɛlɛ o y'an jɔra o ye sabanan ye n'an ye min ye ni alimamukɔmɔgɔw y'a ye alimami min bɛ ka seli n'aw ye a ka fini na nɔgɔ filɛ a la u y'a ye a la mana signalema na maa min bɛ yɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ u b'a yira an ka fɔlɔ safaw la safaw bɛ gu ɲɔgɔn na fo mɔgɔw i bɛ se ka tuma dɔw la ne alimami y'a biri a ka fini min bɛ fɛ o bɛ se ka to e yɛrɛ min bɛ kɔfɛ la
aw bi o nogo min ya ka finna aw bi signal ma ke ko yira almamina nal mami ya yoro ni men dono almam bu buyi abi ma do bla nona sabi nogo ba ka finna bo ay minu ke na wi ulu kay asali kana almam kilim bidika akumana nga ne lu ya yu ma fin fo almam seli ke u be ka seli bi chine bo ko fe durna mi ne almam na nu chira ayayi anu chira tumana mina amma solution sɔrɔ a la a bɔra mana a bi mɔgɔ dɔ bila a nɔ na n'ale nu cira ka o y'ale kelen ka seli cannen o n'a ma se ka koli cogo foyi sɔrɔ a la walima n'u yɛrɛ ma sɔn joli ma waati a jɔ waatiw la mana ale bɔra yen ale ka seli tiɲɛna n'ale nu fɛnna tuma min na ni seli banna a yɛrɛ bɛna seli daminɛ kura ye a ye min kɛ o tɛ jate nka min kɛra ni jama o ka ɲi maa min bilara a nɔ na o b'a tɔ dafa bon o kɔfɛ wɔrina ye min ye ni fɛn min bɛ seli tiɲɛ amana ni almami tabe tiɲɛ comme o ta tiɲɛ o ta tiɲɛ a dɔ fana min ye ni fɛn min bɛ seli tiɲɛ n'o nana cun alimami kan ka sɔrɔ a bɛ maaw ɲɛ seli la misala la an ye saratulakaw fo fɔ a ye groupe kɛ fila de ye a selila ni fɔlɔ ye problème ma sɔrɔ filanan a bɛ ka seli n'o ye problème dɔ nana sɔrɔ o kɔnɔ o problème min fana sɔrɔla sisan ni o bɛ ale ka seli tiɲɛ o ye ale ka seli bɛ tiɲɛ mana kɔfɛ ma tɔw busa olu ka seli dafa masa nafa n'a ye jogo fila kɛ n'u ye jama fɔlɔ ye olu ta dɔ dafa o bannen kuma min na ale wulila a bɛ ka tɔ laban fila kɛ a ye kelen kɛ o mana ala y'a kɛ labanda dɔ in na fiɲɛfili nana sɔrɔ o mana seli o y'ale ka seli tiɲɛni ye mana kɔfɛ mun ka fɔ ye so ye t'olu ta la voilà bon o ye a dɔ fana ye min ye ni alimami ye fili la a ka ɲi ka sujudu kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sunna saba ɲɔgɔn na n'a y'o to seli la mana walima n'a ka ca n'o yɛrɛ ye sa a ka ɲi ka sujudu kɛ a m'o kɛ a waati kundala janyana a kumana alimami min y'o kɛ n'a a kundala janyana nka alimamɔgɔw olu y'a dɔn k'a fili la olu ye sujudu kɛ alimami kelen ka seli tiɲɛnen don a kɛra kelen ka seli tiɲɛnen don tɔw ka seli ma tiɲɛ n'i y'a sɔrɔ ale kelen yɛrɛ de tun b'a dɔn nka tɔw t'a kalama fo n t'olu ka seli la nka hali bila ale ka seli tiɲɛnen don o ye kumana a fɛn dɔ fana ye bon ka seekinan fana ye min o ye ni alimami ɲinɛna tenda dugu la kelen kɔ ale tenda dugu la kelen kɛ alimami ko mɔgɔw y'a fɔ ko subhanallah nka ale bolo a ye fila bɛɛ kɛ a ma sɔn ka segin a kɔ ko mɔgɔw y'a dɔn komi alimami fili a ma sɔn ka segin anw dun de bɛ se k'a kɛ ka taa alimami jɔlen sɔrɔ u b'u ka tenda dugu la kelen kɛ ka taa alimami nɔfɛ ka taa nɔfɛ sanfɛ alimami kɔntinɛna n'u ye a ma segin ka fɛn kɛ bilen a ye seli kɛ n'u ye k'a ban pewu ni alimami ye salamu bila u b'a fɔ a ye k'a fɔ ko a ye tɛnɛ dugu la kelen a y'o to yen wana ni a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna k'o don a bɛ segin a ka seli kan seli tiɲɛna n'a kundala jana kɔni olu mun ye tɛnɛ dugu la kelen kɛ ka ko n'a nɔfɛ foyi t'olu ka seli seli tiɲɛna alimami kelen bɛ de bolo nka olu ta ka ɲi sabu alimami panna minnu kunna o y'a kɛ mais n'a kun sɔnna sisan a b'o réparer cogo jumɛn na n'a tun sɔnna a bɛ segin ka na a jɔlen a bɛ segin ka na tɛnɛ dugu la kelen a jɔlen yɛrɛ awɔ hali n'a jɔlen don a bɛ kalan daminɛ hali n'a ye fatihaw kalan sisan kuma na a bɛ na tɛnɛ dugu la kelen kɛ ka la ka wuli mana ka seli tɔ dafa ni mɔgɔw ye nka ni mɔgɔw kun y'a kɛ k'a sɔrɔ ale ma sɔn nka olu ta kelen kɔfɛ olu nan'a ye olu ye min fɔ tiɲɛ don olu dun ta kɛ ka wuli a nɔfɛ ka ban ale kelen de bɛna ta kɛ sisan ka wuli kɔfɛ ka wuli u nɔfɛ ka wuli ka taa tɔ dafa ni mɔgɔw ye ni seli banna sa a b'o dilan cogo jumɛn sa a bɛ baada kɛ a bɛ baada kɛ salamu mana bila a bɛ tɛnɛ dugu la dɔ farala seli kan awɔ a ye wuli k'i jɔ ka la ka na sujudu tɔ kelen kɛ o tɛ sujudu fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kelen kɛ k'i sigi dɔɔni k'a tɔ kelen dafa nka nin na ale ye kelen kɛ ka wuli k'i jɔ a fɔra ye k'a filila a ye wuli ka jɔ min kɛ o de dɔ fara n kan ye a bɛ baada k'o awɔ bɔn fɔlɔ in ta la sisan a kelen ka sujudu kelen kɛ ni o y'a signalé k'a fɔ ko i ma filanan kɛ a ma sɔn a wulila ka jɔ mais ninnu y'u ka fɛn kɛ ninnu y'u ka sujudu filanan kɛ ka wuli ka taa a sɔrɔ yen bon u taalen a kɔntinɛ ka seli a fɛ o selila a fɛ o bɛɛ la a ma segin ka sujudu kɛ bon seli nanen ban bon u y'a i n'a fɔ yɛrɛ fɔ u y'a informé k'a fɔ ko a ma sujudu filanan kɛ a nana convaincu sisan o bɛ dilan cogo jumɛn bon a bɛ kelen de fara seli kan a bɛ arakan kelen de fara kan a bɛ arakan kelen fara seli kan ni y'a sɔrɔ a kundala ma jan a ma kundala ma janya a kuma na parce que sujudu in bilali o bɛ seli yɛrɛ de o ye seli nɔgɔn dɔ boli a la o ye banamini dɔ donnen ye ale ni a dilanni cɛ a tɛ se ka dilan dilan cogo t'a o la f'a ka wuli ka jogo kelen de fara kan k'a remplacer voilà
wana ni salam ko nim blara abi wuli ka jogo kele ne faraka man ko fa bi badake o ngame ni afra ko ni far urkun do duna urkun do ni nyoje farda do ni nyoje atiga glena fo urkun mana du e ko mana tena dulani kumre kulna oke atiga glena o do kara kaba o salamu mono min blara o banami na o tisika ale se ka fo ko bi akwa Allah ko ke ka su du kele ngablu anna kala labanda kele ya atiga ke avec les faraka so salamu min do na ni nyoje kama mais no asoro sisan mogo nunu olu fana ma bo akala ma jona c'est à dire ka fo ko almami tindugula klinike bon olu be ko na ay flake ba nu yela na ɲɔgɔn fɛ ba nu yela na ɲɔgɔn fɛ mais u yɛrɛ nana akili kɔfɛ ka fɔ k'u ye sujudu kelen kɛ selibane a b'o fana réparer ni o kelen ya kelen faraka n'a kun taara majɛ ala n'a di ana do selbi fo ka se ka kan n'a kun yɛrɛ jana selbi oui bon kɔfɛ tuguni ni almami problème dɔ nana a bɛ mɔgɔw ɲɛ a y'a ka seli tigɛ o kama i n'a fɔ den dɔ bɛ taa bi dingɛ na ou bien a bɛ taa don tasuma na ale y'a ye dɔrɔn ale tɛliyara ka boli ka taa o mina mana o y'a nɔ ka seli tiɲɛ aw mun bɛ yen mana aw ka seli foyi t'o la aw ka foyi seli t'o la mana fɛn fɛn a kɛra nafolo nɔfɛ o a kɛra ni dɔ nɔfɛ o madama n'a kɔni kɛra ko dɔ kisili kama mana foyi t'o la mana ale ka aw ka seli ka ɲi ale de kelen bɛ mais a ye déplacement min kɛ ka taa a tɛ se ka taa den nafɛ ka sɔrɔ ka jɔ ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ bilen o bɛ se a ye a taara furanjɛ min kɛ a la a n'a ye baara mun k'a la n'a kunna lajana dɔrɔn a tɛ se ka ɲɛ n'i y'a dɔn fɛn min kɛrɛfɛ dɔrɔn ka sin k'a ta ka bɔ i ta o tɛ fɛn kɛ nka n'a ye a kɛra déplacement yɛrɛ sabu furanjɛ dɔw de bɛ yen n'a tɛmɛna safa saba kan kɔnɔ seli bɛ tiɲɛ o furanjɛ o tigɛli voilà bon o kɔfɛ tuguni alimami bɛ seli la tuma min na ni fa nana don a la seli tiɲɛna walima ni bɛ seli la tuma min na ni alimami yɛrɛ sina ka fatu o y'a alimami ka seli tiɲɛni ye mana kɔfɛ mɔgɔw tɔw de bɛ seli tɔ dafa sisan mana alimami sen t'a la bilen bon ka taa se fɔ 11 ɲɔgɔnna ma i n'a fɔ maa min bɛ ka seli e ye alimami ye sisan i bɛ ka seli ni mɔgɔw ye e ye jogo fila selila i ye taamaden ye e ka seli jogo fila i bɛ salamu bila nka e ye ala kɔrɔ bila ni jama ye tuma min na e y'a ŋaniya de ka fɔ ne ka seli n bɛna dafa ka kɛ jogo 4 ala kɔrɔ bilalen kɔfɛ bilacogo t'o la ale y'o ŋaniyali min kɛ bilacogo t'o la sariya b'a fɔ n'a tilara a bɛ segin a ka seli kan nka selila ni mɔgɔ mun ye olu ka seli ka ɲi a ye yɛlɛmɛ min don a la sabu a ko nka a ŋaniya siri ka sɔrɔ a ma kibaru fili kɔfɛ seli kɔnɔ ale nana a ŋaniya de ko n bɛna seli fana ye walima ladara n b'a kɛ jogo 4 ou bien safo n bɛna kɛ 4 ye i n'a fɔ maa min tɛ tɔgɔma i b'a kɛ 4 ye cogo min na ale ta kun ye 2 min ye n'ale donna seli la n'o ŋaniya ye ale kana ŋaniya change seli kɔnɔna na ko n b'a kɛ jogo 4 ye a bɛ n'a fɔ ale jogo 2 in ale ye o ŋaniya ni a ka don seli kɔnɔna na mais takbiratul ihram kɛlen ale y'a ŋaniya k'a fɔ n b'a kɛ jogo 4 ye tuguni bon seli bɛ tiɲɛ n'o ye o tɛ seli bɛ tiɲɛ n'o ye seli bɛ tiɲɛ n'o ye sabu ŋaniya ni baara o fɔra ɲɔgɔn kɔ mais a bɛ continuer ka seli ni mɔgɔw ye olu ka seli ka ɲi ale ta man ɲi bon là n'a bɛ se ka hali n'a bɛ se ka kan sisan a bɛ se ka kɛ jogo 2 ye voilà n'a bɛ se ka kan a b'a kɛ jogo 2 o de y'a ko musafiru don voilà ni 4 don fana a b'a constater o la k'u ka seli a bɛ don n'o fana ŋaniya voilà o choix b'a bolo quoi o choix b'a bolo mais olu fɛn ninnu fana na Usa Traoré i ka a baara kɛ n'a ye par exemple k'o sɔrɔ kibaruw la i n'a fɔ ka seli diminuer bon diyagoya don i ka a kɛ wa bon diyagoya tɛ ala ka sunna don i k'o sunna in labato o de ka ɲi o de ka ɲi i k'a dafa voilà i k'a kɛ jogo 2 o de ka ɲi bon o kɔfɛ tuguni ni alimami ye a to maaw ɲɛ a bɛ ka seli ale hakili jiginna na ko nin seli waati damadɔ juru bɛ ne la yɔrɔ ninnu tɛ se ka kɛ misiri alimami ye o ka fɔ misiri alimami ɲinɛna ka seli waatiw tɛmɛ kɔnɔ misiri ma seli yɔrɔ o tɛ se ka ɲɛ kɔrɔ u ye maa min n'an ko alimami dɔrɔn misiri ta b'a la maaw bɛna seli waati min seli u ye maa min bila ɲɛfɛ o alimamu bɛɛ b'a la mana u y'ale bila ɲɛfɛ u bɛna seli tuma min na ale nana hakili jiginna a la an bɛ ka nin fitiri seli sisan misaliya la seli fana ne tun b'o seli la dɔrɔn n m'a seli n'o kɛra dɔrɔn o y'ale ka seli tiɲɛni ye ale ka seli tiɲɛni don n'a kɔni nana n'o ye o cogo kelen la ale ka seli de tiɲɛni don komi o bɛɛ ka seli ka ɲi a bɛ tiɲɛ ale kelen bɛɛ de kan
o ko tuguni ni maa min bɛ ni bɛ ka seli alimami nɔfɛ problème dɔ y'i sɔrɔ e tɛ se ka problème min dabila i n'a fɔ yɛlɛko cogo dɔ nan'i la a yɛrɛ bolila e tɛ se walima yɛlɛko dɔ nana alimami yɛrɛ de y'a o yɛlɛko i sɔrɔ ale tɛ se ka a ma se ka yɛlɛ in dabila cogo si la min b'a kɔfɛ yan alimami ko mɔgɔ walima alimami yɛrɛ yɛlɛko problème yɛlɛko fɛn dɔ de yera yɛlɛ ye alimami kɛɲɛ walima alimami ko mɔgɔ dɔ bɛ yen yɛlɛ y'a kɛɲɛ mana n'o kɛra dɔrɔn min ka seli bi tiɲɛ ni kɔmɔgɔw don kɔmɔgɔw fana ka seli bi tiɲɛ mais min yɛlɛla o dɔrɔn de don tɔw ta fɛn dɔw la min yɛlɛla ala mana o de ta bi tiɲɛ mana dɔ mais hakɛ b'a yɛlɛko la a yɛlɛla wa bon yɛlɛ ye qualité fila ɲɔgɔnna ye ka yɛlɛ ni sɔn ye mankan ye ani ka ye muɲamuɲa o fɛ ni ala sɔnna an da bɛna se olu fana ma ni yɛlɛla yɛlɛ bɔra kɛnɛ ma o b'a tiɲɛ nka ni muɲumɛli don o tɛ fɛn tiɲɛ fɔ ne o fana dama tɛmɛna fɔ k'i sugu la ala fɔ k'i hakili bɔ seli ko o la ala n'o kɛra dɔw ye kuma dɔw f'o la dɔw ko i kan ka sujudu k'a la sabu sugula min filɛ a ye temps min tɛmɛ i kan ka sɔrɔ e tɛ ka seli baara kɛ i sugula ninnu min ko i ye dɔ naga seli la temps na kɔni seli kɛ temps min kan ka kɛ ni o kan ka kɛ kalan ye i y'o dɔ kɛ yɛlɛ la o dɔn bo n'ala sɔnna an da bi so fana ma i ɲɛfɛ o walawalali bɛ na kɔfɛ bon o ye a canjugu dɔ kuma min na walima maa min bɛ ni ale ye alimami ye ja ale kan ka safi ni witiri seli ale ɲinɛna f'a don ne fajiri seli la kaban ni jama ye a ye kibaru fili tuma min na ale nana a ye je ne ma witiri seli bon witiri dun a bɛ se ka seli sisan o kumana alimami min a bɛ seli a b'a tigɛ a bɛ seli di ninnu ma mana ka fɛn seli a ka wuturu seli o kɔfɛ a bɛna a ka sɔgɔmada seli o kuma safi ni wutiri fajiri bɛ tigɛ o kama m'a faamuya ka safi ni wutiri n bɛ se k'a fɔ ni komi a bɛ faamuya ni safi farala a ka sɔnni wutiri de ni ale m'o seli nka ale tun ye fajiri seli daminɛ ni jama ye ale hakili jiginna na ko ne ma wutiri seli a bɛ bɛn a bɛ bɔ a bɛ wutiri seli fajiri waati la awɔ a bɛ fajiri tigɛ mana wutiri seli kama n'a y'o kɛ a mana tila sisan n'a nana sɔrɔ b'a la a bɛ don fɛ walima a bɛ tila ka segin a ka sabara o mais Cheikh Umar safi ni witiri sunna tɛ wa suna don suna gɛlɛnw don nka a ka gɛlɛn ni suna gɛlɛnw bɛɛ ale fana ka gɛlɛn n'a bɛɛ mais ka farida tigɛ a kama awɔ ni waati bɛ yen Allahu akbar ni waati bɛ yen mana o kɔrɔ nin kɔrɔ ka juru to mɔgɔ la a juru bɛ don maa na a juru bɛ don mɔgɔ la parce que n'i ye juru sara de sa kɛ parce que ale kan ka sara ale kan ka seli bi su fɛ fajiri sera o kɔrɔ ko komi dugu ma jɛ kosɛbɛ sinon ni a kɛra tile bɔra yɛrɛ mana witiri tɛ sara o mais fajiri waati la o kɔni dugu jɛra nka a ma jɛ komi awɔ n y'a faamu sa min fɛ k'a fɔ tellement ka gɛlɛn a tɛ to yen sa quoi ayi i b'a tigɛ k'a seli komi fajiri kɛnɛ yɛrɛ bɔli la yɔrɔ sariyatigiw ye dɔ fɔ a la an ka kitabu caman bɛ yen i n'a fɔ jalabi ninnu ni akarabu masaliki ninnu b'a jira ka dugu yɛrɛ jɛli k'a dɔn a bɛ jate min na de ni tile bɔra ɛri min na i b'o ɛri lajɛ n'i y'o ɛri lajɛ i bɛ segin i kɔ ka don su kɔnɔ ni ɛri 1 ni miniti 30 ye ɛri 1 ni miniti 30 o bɛ da hakɛ min na su kɔnɔna na mana o de ye fajiri kɛnɛ bɔli bɛ daminɛ o ɛri la o waati la nka n'i y'an ka telefɔni ninnu lajɛ sisan olu b'a kɛ miniti 15 o bɛ 15 dɔ in bɔ a la an ka sariyatigiw ye mun sɛbɛn o tɛ bila anw ka sisan ko dilannen ye o tɛ bila o ye ayi o tɛ bila o ye ni mɔnturu ko banna dɔrɔn an bɛ segin an nɔfɛ tuguni a kɔni an bɛ to yɛlɛmɛ la sariyatigiw kɔni y'a fɔ n'a kɔni ɛri dɔnnen fɛ ninnu kɔni bɛ an gide nka fɔ k'an b'a kɛ ni yɛrɛ ye walima an man ka diinɛ sariya bɔ a bɔcogo la ko 30 tɛ an b'a kɛ nin ye tan sariya tɛ bouger dɛ. Ouais, mais alimami changement climatique minnu bɛ yen nɔ sisan nɔ. Waatiw la olu bɛ kɛ o kɛ. Non ayi c'est à dire climat yɛrɛ de ye munaku quoi. Ça tagir munakhi. C'est à dire olu minnu bɛ sisan olu bɛ se ka kɛ données min ni an ka karamɔgɔw y'o di fɔlɔ la. O fana bɛ se ka kɛ sababu ye ala ka sebaya kɔnɔna k'o données ninnu yɛlɛma. Bon a bɛ yɛlɛmɛtɔw bɛ yɛlɛmɛ sinon a bɛ se ka yɛlɛma. Aw n y'a faamu ko bɛɛ ko k'an tɛ se ka ninnu ta bila kan parce que ninnu munaku ninnu changement o bɛ kɛ sababu ye ninnu ye données min di nin sanga in na c'est à dire a b'a yɛlɛma diyagoya la. Voilà bon min na n ko u ye sariya boli nin kan n'u y'a fɔ tan n k'an t'a yɛlɛmɛ temps de bɛ yen ka taa se tile bɔli ma olu bɛɛ ye fajiri temps ye o kumana dɔnnibaaw nana kuma k'a lajɛ fajiri kɛnɛ bɔra sisan an ni tile bɔli tɛ tɔ ye miniti joli ye ou bien waati joli don yala a tɛ tɛmɛ jɔko 2 selili kan n'a temps koronna ka k'o ye an b'a fɔ
harakatel fajiri ko te mana shafi wutir ko te ibi sama da donon di seli nga nanya ye tambe milti e jogo sababi se ka seli jogo sababi se ka seli ka so clean numa bo ami e kona wutir jogo kile amo seli ka samonda jogo fla seli o kona harakatel fajiri amatu ni kile bora amo sara maliki ala mais mogo jogo sabasili te wati kelen Cheikh Mar e be jogo sabasili tano kono nene ko mba seli mu absege akal wala bola o absege doya o haga min loye e min jole do ne bi na bara ni ke abi jetim le da kala halaka so ne eba eka jogo fla no bi be milti tam ne ta jogo fla be durum ne ka fo ngom 600 dugu bina je ou bien clé bina bo ne ko e ka milti tanta ka baraka no tike o otike o e bi baraka ni tay to ne fono da ne bi sika ko la nga se jogo be kay ne bi baraka no di oui voilà bo koso yitanu nu ne yirana ka fo ni franje de ya atuari ala ka me sababa ami bo o ko fatuguni ni mo flabi misala ne ni era anga fo ka misali anga misalata ne ni era la ala jola era sira angu ka minasali ti yoko no ya aha bo ala feli tubamina ala yake mingara almami o kuma na an fila dɔ la min kɛra nɔmi o ka seli tiɲɛna n'o ka seli tiɲɛna sisan yɔrɔ a fɔra ko n'alimami ka seli tiɲɛna k'a bɛ dɔ bila a nɔ na ɔ ne ye fila don an fila dɔrɔn voilà ne e bila a nɔ na sa ou bien e ka ne bila e nɔ na ko ne ka o kɛ o ti ɲɛ o ti ɲɛ bon ne tɛ se k'a fɔ tuguni ko min ka seli jɔ e ta kan mais ne min ta tiɲɛna n'a y'o mɔgɔnin fila don dɔrɔn a bɛ ta tiɲɛ n'o ye ale b'a ka seli jɔ kura ye ala ese k'a fɔ bɔ ne kun y'alimami komi ne ta tiɲɛna k'a fɔ ko bɔ tɛmɛ n'a ye a y'o tigɛ a tɛ kɛ mɔgɔ fila a bɛ kɛ jama de la e bɔra ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ jama cɛla o bɛ daminɛ mɔgɔ i n'a fɔ mɔgɔ saba la voilà mɔgɔ saba kelen alimami ye fila bɛ kɔfɛ kosɛbɛ a bɛ se ka daminɛ o la a bɛ kɛ wa mɛ n'aw fila don min ye alimami kɔmɔgɔ ye ale bɛ jɔ alimami yɔrɔ jumɛn fɛ a bɛ jɔ a kini fɛ n'a jɔra a kini fɛ a kana a sakan a mɔ net fo a fɔra n ka kamanku jateminɛ ka fɔ ne ne alimami ye o ka kamanku ka taa ale ta ni kɔrɔ cɛ dɔɔnin ka jigin dɔɔnin ka an ka guɲɔnɔ fo an ka mako bɛɛ bi i n'a fɔ sɔfu kelen na ala o ti bɛn o ti bɛn n'a kɛra a ti seli cɛ zanga mɛ min ka ɲi ni a kanunen don o mana an b'a fɔ o fɔcogo la ta ko a ti bɛn na nka kɔrɔ tɛ ka fɔ a ye haramu kɛ a kanunen don a ka alimami avance dɔɔnin wala dɔɔnin o de ɲini wa mɛ ni cɛ ko a bɛ muso seli n'a muso ye so kɔnɔ olu fana olu b'u jɔ le mara ou bien muso bɛ taa kɔfɛ bon muso b'a jɔ cɛ de kɔfɛ a b'a jɔ kɔfɛ a b'a jɔ a kɔfɛ nka n'a nana jɔ a cɛ a furucɛ kɛrɛfɛ baasi t'o la nka k'a jɔ kɔfɛ o de fɔra bon o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ min bɛ yen i bɛ se ka o fɔ inshallah bon yanni y'an ka dɔnni fɛn kɔnɔ bon toujours a bɛ seli in de kan quoi je crois seli ba tɛmɛnen yɛrɛ de don a kɛra misira bon peut-être i yɛrɛ a bɛ se k'i y'a kibaruya mɛn fɛn na solatu Eid al-Adha c'est-à-dire alimami bɛ k'a seli bon an bɛ arakan filanan ta arakan fila tɛ wa arakan filanan yɔrɔ arakan ninnu kɔni bɛɛ la fatiha bɛ kalan ka sɔrɔ de da kan mais alimami arakan filanan na a nana jɔ arakan filanan dɔrɔn bada bi qira'ati sura wa nasiya qira'ata surati al-fatiha wa takbira oui ay takbira ninnu kɛ a y'olu kɛ wala fa a y'o ban dɔrɔn a suran ta bon a bi mais pourtant seli continue ten voilà bon la sisan suwantanifɔ bi kɛ n'a ye a bi suran bila a bɛna kuma na awɔ bon pour que n k'a bɛ ɲɛf'i ɲɛna mɔgɔ ma alerté mɔgɔ ma fɛn f'a ye mɔgɔ si ma alerté k'a fɔ ko problème bɛ yen il a continué ka seli yɛrɛ furakɛ k'a ban bon o seli o kɔni o y'o cannen ye o bon a kuma na kuma cayara la kojugu seli bi tiɲɛ o la kuma cayara seli bi tiɲɛ o la a bi tiɲɛ o la fatiha ma kalan arakan min na n'o tiɲɛna seli fankelen tiɲɛna mana seli a ma dafa a bɛ k'o ye bon an bɛ mun fana bon min kɛra muskila ba yɛrɛ c'est-à-dire a shakhsiyati diniya al-kabira olu fana tun bɛ alimamu fɛ mais maa si de hakili ma se ka to a la ka kira dɔnnibaaw yɛrɛ ɲɛna ka ɲinɛnba kɛ tan
don baga chama hakili bo do bina yi don ka fa fatiha kara ba bla uta adamade join de join do so mana ke chugo chu ro ne an ga almamu filaya musikono mo xam nga bi ci ay almamu yela ka fili ci ara beta maga fili ba de tigay oui ningira misra baladul azhar hein do don dugu oui bismillah be ba kala inshallah mon islam wal sisabe kan me kabo au ka raju mandira raju shunde ni jumondo mbayin kono nambe domina sai kado ye 29 décembre 2023 watikele na minye jumada saniye amale klitan anduru labi samba kele kemenani sambina ni sandu la kira sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no ye ijrasai usaz etraore amena semi masisa ambaye ka fo ni almami be ka seli ni mawye iba ale de be seli diriger seli be ka ta chugo ale de folo kan ka beke bon admettons ale be takbiratu ihram minna aboke no ka du seli rekono be allah akbar fulan fo allahu akbar o konnana ale ni mamumu ye o fonyo afe walma abe salamu mi fana bla anu ko fe selima ba ko fe o yo fana kenyo afe yala o be seli chewa bo no kara seli biki be ka seli e be ka seli almami no fe almami ba fot mami ko allahu akbar ikona almami nye ko fo walma ina almami ya fo nyon fe i ka seli chani yowi malam tate cheno ay almam ka seli chi emi be almami no fe sella ibi jo folo almam ko allahu akbar fo o ko fe bita fo o ngame neni almami ya fo nyon fe walma almami bina allah ko ke ya bulu ko talen dron e gina ka allah ko fo ko almami mana i ka seli chani ibe ite ka fo ike ouais mais ni a senti ka fo ko ne na almami fe fo nyon fe allah ko fo nyon fe walma ne kona almami yere o somi soro ka fo ko de kera mais est ce que ibise ga sega kan wa voilà ibise ga sega kan o yoro kele no wati kele na koni ona ibise ga a fin do ke min ba yira ko folo nkena na fo ga kuma do fo walma ki yele me chugo la ka ay kodo ba tu refais o mana ibise ga do anno fe o la o ngame selina a yoro la ini almem ibise ga akenyo fe na fo kumri kumina tena dugula e bin yele be ka almem su na almem bina mingi na bo kenya bi na bi wuri abi be tena dugula wala walma kumri kumina na abi bo ludi la walma ka wuri ka bo kumri kumina na ini bisiga almami sunu na ino bisiga be kenya be nga mais ni taranye dum ni taranye nu na utaki utaki ni ruku ko almami ya tache ni ruku kanya utaki nga me akati birle soroy voilà ikara wuri ka sura mana ko ikaka ko fe o de fe mi che kan ko so voilà ola wi fe mi utaki nga salamu konna ina yo kenyo ko fe mana walmi yake ka kwanye selikene parce que dobe shakwa ke wa fo ko lokal mami sadra kal yoro ala ko généralement au lieu tamachien ka fo mami na bo étape dola kata étape dola ki ba so ko lokal mami c'est-à-dire comment dola akasuma lu folila na fo nay kalan ban sur fatia kala ay sur me doga yo kalangu ban ata kan ata rukula n'est-ce pas bon yani au lu franchement il prend un petit temps c'est-à-dire ba so mamuno do tarkata rukula voilà la même chose al sujud fana awa sujud fana tachi ala al même kati sura idro ina ko doke jongo fe oui o tachi ngai kunga ka ko fe o de ngi du fe nga yoro minya problème ye no ye allahu akbar sali dunda ani assalamu alaikum sali bola o fla ko ni na yo ke jongo fe o bi yo ke ka kwanye wol mi isigara yala ne alimami clara jongo fe o bi ama clara jongo fe ali siga mana na do ala o ika seli kene mais on va fo joula l'imam li yotambe mais nina album de beke ila dige sake usaz traoré bon comme ya kelimi kanye ma kuma do be alone bo kuma do demission lamo akatalo de fe ils sont rapides voilà akatalo demission lamo fo lo yere ba ke ale demission do nyon to ci ba yi no be ka sele o bi almami sui o chugala ta bonne demission ndo o lu ka sele koni sharayo ko kitu fo wulu ye femi kan nido nga bale ku koni manaka do ka selbici ni basara wala we salam fona mete salam fona mo tula ma salam ta won maro glan chugo tola
ni o kɛ ka ko an ye awɔ ayi bilanjugu tɛ seli cana sabu i bɔra seli la ka ban n'i bɔra ale ɲɛ ka ban bilanjugu la nka mɛ ni maa min bɛ ale maa min nɔfɛ u bɛ tahiya kalan na ale ye kumakan dɔ mɛn ale mankan dɔ mɛn ale hakilila ko alimamu salamu bila kan ye ale sina ka salamu bila a sigilen a ɲɛna ma kumakan in fɛ wala o ɲɛnɛ min filɛ o t'a kɛ dɛ ouais o t'a tiɲɛ o kumana o la i b'i to yen o ye fili ye o ye fili ye awɔ alimami b'o ta i b'i to yen ni alimami ye salamu bila tuma min i bɛ salamu bila alimami nɔfɛ foyi t'i ka seli la wala o yɔrɔ in ni nin yɔrɔ ta tigɛ nin ye k'i tugu k'a bila a ɲɛ walima k'i tugu i n'a k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ nin y'o ye nka mɛ i ye mankan dɔ min tuma dɔw la dɔ bɛ na a bɛ a jɔlen sira dɔrɔn a bɛ ala kibaru kɛ dɔrɔn ne ma alimami yɔrɔ jɔlen jateminɛ dɔrɔn i b'i biri ka sɔrɔ alimami ma biri o tiɲɛ e birilen dɔrɔn i b'a ye alimami bɛna biri sisan o kɛra o ye dɔ don k'a ye seli kɔnɔ a hakilila ko alimami mankan don ouais o bɛ kɛ kuma dɔw la voilà mais ouais mais kuma dɔw la par exemple sisan alimamuw ka salamu bilali kuma dɔw la dɔw ta bɛ se ka jan dɔw ta ye i b'a ye ni seli bɛ ban n'a tigi ni alimami ye sigi a ka sigi ko laban na tahiya ni salatu ala nabi kɛra a bɛna bɔ seli kɔnɔ a b'a fɔ assalamu alaikum dɔw bɛ dan ten bon dɔw b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh n'est-ce pas voilà bon a ma dɔn filanan ye filanan min fɔ sa o ka jan ni dɔn ye o bon alimami min degelen b'a la n'ale ka laada ye assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah yɔrɔ o tɛ côté fila ye sisan bon ale ye salamu alaikum fɔlɔ min fɔ k'a kun jigin ka taa a kini fɛ o kɔnɔna na e y'i ka salamu bila mais ale ye dɔn in fana a bɛ dɔn in lase waati min na o y'a sɔrɔ e y'i ka salamu bila o bɛ seli tiɲɛ wa bon t'i ka seli tiɲɛ i ye ɲininkali kɔni faamu awɔ n y'a faamuya o salamu bilali la sariyatigiw bɛ min nɔfɛ assalamu alaikum o lafusu dɔrɔn b'o de nɔfɛ o ye baara bannen ye o baara bannen ye waramatulahi farala a kan ne ko salamu alaikum e ye salamu alaikum bila ka sɔrɔ ala a bɛ ka waramatulahi fɔ i ka seli ma tiɲɛ ɔ ka fila bɛɛ fana kɔnɔ o fana b'o cogo la sabu seliw tɛ kelen ye aw ka misiri bɛ seli o ye salamu alaikum ye bon o bila dɔrɔn bɛɛ b'i ta kɛ nka mɛ e taara nin min na olu bɛ fɔ salamu alaikum warahmatulahi yan ala ka salamu alaikum fɔ yan fɛ bon o tan t'e bolo k'o kɔnɔ sabu degelen don min na dɔrɔn n'ale ko salamu alaikum dɔrɔn i b'i ta kɛ ala i ka seli ma tiɲɛ ayi a ma tiɲɛ nka seli ɲana gulon de bɛ assalamu alaikum na warahmatulahi o farala a kan o y'a dama kiti ye sariyatigiw bolo voilà ka seli kɔni i bɔra seli kɔni kɔnɔ dɔnnibaa bɛɛ bɛnna kan n'i ko salamu alaikum dɔrɔn seli ka ɲi wa i bɔra a kɔnɔ a banna warahmatulahi farala a kan o y'a dama kiti wɛrɛ de voilà o bɛ faamu nin tun ye o fana fɛn mais n'a y'a sɔrɔ par exemple alimami seli fana seli lansara seli safu seli mɔgɔ min bɛ ka seli a kɔfɛ ale u bɛ seli fana seli laban u selila fo ka taa se raka 4 ma seli fana raka 4 ye alimami o raka 4 in kɔfɛ u kelen sigili la alimami ma salamu bila a wulila tuguni a bɛ n'a fɔ il a attaqué la 5e rakat c'est-à-dire rakat al-khamisa a wulila k'a b'o waleya ni e tugura nɔfɛ fɛn masubuku quoi masubuku bon o bɛ cogo jumɛn na alimami kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ tɛ a masubuku quoi kosɛbɛ ala k'an bɛn sababa ma bon hali alimami kɔmɔgɔw yɛrɛ dɔnnibaaw bɛ kiti damadɔ fɔ a la o la mana n'an wulila ka taa 4nan na mana jɔ ko 4 ye seli fana ye ladara bɛ kɛ safo ye bɛɛ ten nka 4 bannen kɔfɛ alimami wulila ka na ni 4nan k'a jɔ la kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ sariyatigiw ye kumakan damadɔ fɔ o la nka e ka ɲininkali bɛ e ka hali masubuku tɛ e ka laɲini ye masubuku ye masubuku ye n'ale nana sɔrɔ sisan seli fana na jɔko 1 taara k'ale dan ni alimami ye 4 kɛ k'a sigi a 4nan ka wuli k'a jɔ peut-être ale yɛrɛ bɛ nisɔndiya ko a bɛ ka ale ta tɔ da fɔ ou bien ale wuli min kɛra o nɔfɛ ka sɔrɔ alimami ma salamu bila ale wulila ka o min kɛ alimami nɔfɛ o bɛ ale ka seli ci n'a y'a dɔn ko 4nan dafara n'a y'a dɔn k'a fɔ 4nan dafara o tɛ se ka bila ale ka 4nan nɔ na alimami fili min kɛ sisan ka seli kɛ 5 ye ka sɔrɔ ale ye 1 ye ale dan o mana tɔw ye 5 sɔrɔ sa ale ta kɛra 4 ye k'a fɔ k'a bɛ bɔ seli kɔnɔ n'o ye o tɛ kɛ i n'a fɔ ale ka 4 bɛ yen tɔw ta ye 5 ye nka fili de y'a to alimami y'a kɛ 5 ye o fili min kɔsɔn n'ale yɛrɛ tugura a nɔfɛ o bɛ seli ci
seli be tiɲɛ awɔ comme mun fana bɛ olu b'a dɔn ko duruna do seli dafara olu fana bɛ ka seli bi tiɲɛ n'u tora alimami nɔfɛ o fili kan kɔni ka sɔrɔ b'a dɔn ka sɔrɔ b'a dɔn ka fɔ ko seli dafara o kuma na u ka fɛn seli bi tiɲɛ o la bon alimami bɛ se ka taa réparer nɔ alimami ta yɛrɛ ne a y'a dɔn k'ale filila ale bɛ baara kɛ o y'ale ta bannen bon nasa ni alimami y'a ka réparation kɛ alimami dɔrɔn ka seli ka ɲi kelen bɛ de ta ka ɲi tɔgɔ bɛ tiɲɛ de na aw dara a la ko a tɛmɛna seli dan kan oui o la sisan o ye fɔlɔ-fɔlɔ ye maa mun alimami ye a labato olu y'a dɔn k'a fɔ ko duruna don u tugura k'u ka seli bi kɛ maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale nana siga est-ce que n'i ye alimami jɔlen duruna na est-ce que peut-être n'a sɔrɔ fili y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o bɛ se ka kɛ dɔ ka hakili la dɔw bɛ se ka ko walima dɔ bɛ se ka siga est-ce que ne tun hakili la ko nin y'a bannen o ja alimami wulila i bɛ taa sɔrɔ a tɔ ye kelen ye o maa o maa bɛ yen o miliya nana maa o maa la olu bɛ wuli alimami nɔfɛ olu bɛ wuli alimami nɔfɛ parce que duti nana voilà duti min nana olu bɛ wuli alimami nɔfɛ ni alimami ye seli ban ne a ye baara kɛ olu bɛ baara kɛ u nɔfɛ ka seli kɛ nka aw minnu kɔni y'a dɔn tigitigi fili tɛ yen alimami ka hɛrɛ fi ɲinɛ de don n'a wulila dɔrɔn aw ka seli kɛ o fana o ye olu cogoya walima maa min sigasigara a la e kumana i dara la ko duruna don i b'i sigi ni maa min sigasigara i b'i sigi walima maa min yɛrɛ t'a dɔn ale yɛrɛ kɔni ka siga bonyana walima a ka miiriyani b'a la n'a sɔrɔ ko dɔ don o sigasani bɛ fɛn maa na o bɛ wuli alimami nɔfɛ o bɛ ninnu fɔ nka mɛ minnu y'a dɔn yɛrɛ ko tiɲɛna a maɲi ka fara kan olu tɛ fara kan o ye a cogoya ye ala o b'o cogo kelen la alimami ko mɔgɔ ni seli daminɛna k'a sɔrɔ e ma na ne y'a dɔn ko alimami bɛ min na ko duruna yɛrɛ don mana ni alimami yɛrɛ y'a dɔn ko duruna don o mana seli tiɲɛnen don alimami y'a dɔn ko duruna don seli tiɲɛna n'a y'a tugu quoi aw mun fana tugura nɔfɛ a tiɲɛnen don nka ni alimami ma a dɔn mana maa min bɛ alimami nɔfɛ alimami ma dɔn ko duruna don mana a fili kɔsɔn a y'a kɛ an b'a fɔ a bɛ baada kɛ bon e min fana bɛ yen ne ye nana sɔrɔ alimami ye seli kɛ an b'a fɔ ko tɔw ye 5 kɛ e bɛ 4 na e ye masobugu ye e fana tiɲɛ na e kun t'a dɔn k'a fɔ ko alimami filila fo ka tɛmɛ seli dan kan e kun t'o dɔn mana n'o kɛra e ka seli tɛ tiɲɛ nka alimami ma salamu bila i jɔko kelen kɛrɛ sabu e ye fu de kɛ alimami nɔfɛ n'alimami salamu bila i bɛ kelen fara i ka seli ka tuguni mana alimami ye sujudu min kɛ k'a dilan i yɛrɛ b'o sujudu fana i b'o sujudu kɛ voilà mais bi ka seli b'a réparer sa ni alimami ta banna quoi alimami banna kelen min kɛra ka sɔrɔ e ma na i b'o sara voilà alimami i filila alimami filila e y'o min k'a nɔfɛ o tɛ jate voilà a bɛ n'a fɔ e ta bɛ taa 6 la e ta bɛ kɛ 5 ye e ta bɛ kɛ 5 ye fana ta bɛ kɛ 5 bon i ye min fɔ sisan alimami bɔli seli kɔnɔna na walima hali an kelen kelen bɛɛ n'an bɛna bɔ seli kɔnɔna na i ko yakfina a b'an wasa an k'a fɔ ko assalamu alaikum ko y'an bɔli seli kɔnɔ sinon assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah olu bɛɛ ye fɛn wɛrɛw ye quoi mais n'i kɔni ko assalamu alaikum o ye i bɔli seli kɔnɔ bon arabukan don quoi bon an b'a ye k'a fɔ an ko assalamu c'est-à-dire fɛn b'a la alifɔlamu b'a la ni mɔgɔ min ye alifɔlamu in bin aw kantigiw arabukan kan na n'an ye n ka alifɔlamu min bin yan nɔ a tɛ comme an b'a fɔ ni alifɔlamu a fɔ assalamu mais ni alifɔlamu binna a bɛ fɔ ko salamun alaikum bon ninnu danfara jumɛn ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que nin fila bɛɛ bɛ se ka seliba bɔ seli kɔnɔ wa o tɛ se ka mɔgɔ ka o tɛ se ka maa tɛ se ka bɔ seli la o cogoya la o tɛ se ka bɔ seli la a cogoya la iza nakarna salama k'a fɔ salamun alaikum seli bannen ko ayi walima i ye salamu fɔ i ma hali min b'a la e m'o fɔ e ko salamu alaikum i ye hali bɔ a la fo i ka ayi n'a la n'i ma a n'a la i ka seli tiɲɛna u b'a fɔ ko assalamu al-ma'rufu bi al mu'arrafu bil al o kɔnɔ a ka marifa n'o ye marifaya ye o bɛ kɛ ni lamale bɛ a la nka n'i y'a kɛ nakira ye dun i ka tiɲɛ k'a fɔ salamun alaikum walima fɔ alima e ma ali k'a la n'i ye salamu fɔ hali ma taa nuni k'a la i ka seli tiɲɛnen don k'a fɔ salamu alaikum e ma ali fɔ a la arabu yɛrɛ fɔ cogo ɲuman est-ce que o bɛ bɛn yɛrɛ a waati bɛn o nka mɛ y'a fɔ ayi mɔgɔ b'a fɔ kɛ mɔgɔ b'a fɔ walima fɔ salamun alaikum walima k'a fɔ salami
iya ake marfa min do lamali marfa ote ono ofun otinya amma nga fene ka fo alaykum salam ka akala contraire oui bon ni yo funa ga do sel chani do Allahu akbar o sel chani do bon nu yi a tekko wi bon sel la ki ngi jandola anye salamu bla do fo normalement na almam fono ngi ka khili la almam do bi nu yi salamu samali damna o ka jande assalamu alaykum ni mo telemo do bi kla ka so almam maklaw bashi dole de o ga sel bi chan almam sababu fe Allah na ni ke fika kono ge amanga almami ka salamu sama ka sen digire la komo kama wa imenga sama o tubala ti inshallah bonu fon komi wati bana na Allah sona inshallah o Allah sona babu en fo ya chu babu frele no ustaz Traoré ne ay sanga usoro ani wule nunu wallahi nunu ma anjidi an gungina na misema ni munun ko abudu bela jeli akli jigolula karamo baw munu fana be kan na me wallahi ya bena fo ni be ni murajadi ni muraja c'est une révision bela jeli be ika kitabu ya talani oye balon islamo wanga jamu kami ni gase Allah banda mo pambolo sawu ya mbono kini ankara mo no Cheikh Oumar Traoré ka bo ngom yirambu wale almami no mbaka téléphone numéro ambu di awmano 76 30 14 52 76 30 14 52 walma 66 07 08 22 66 07 08 22 ma au foni ka au barkada ikaro ka fo tarata temene miye wortem a sanfela fo kana si aduguma anye anga musobado anye o perdu no ye ambalo muso ani ambaraka nyo umu jarani bela jele ka jema ikaro ka fo ni muso ko fo len ay bara bawke ni radio in konnana ay reka nyina ma konnana miye ladiri kan bawye ayo udi fu nyogo makachaya ye udi je nyogo ni sinjuma mana min kira araba doinsa jinyogo na barak nyogo ni shinju ikado ka fulu tara faranywanga banko ni razeldam woso kata aka sutura di ekeneka ningata amanto kata bla aka daro labanda ambe Allah taala nyini Allah dili Allah taala ka yafama Allah taala ka hina Allah awnyere munu ni ambe Allah taala ka lamunyuma Allah taala ko di ankelingene belajidima okumana usaz Traoré amba nyini feka do kanyi ambe sigi kunduka inshallah musumin kufo be ba ka kibaro do arajola mana sayadi fenye be karta barabi wal ma yikarta sorobi anata ando soro tekili amu ngini do afena balmado na problème no de kuni torola abade me ni hakila na nyine madu ana fatura ka se niveau la ak mana fuiti ni do itara kene kan wo imata kene kan wo ni do ka bisam ko fono ma fo surtout jara kondu amba fu jarado bo akanyene ma ko nana ay mu nafa ala ka hera ya ala ka yafa ka kojo ala ka kojo ka dujo ala ka birka go sallallahu muhammad ona ere ko ne ambi fuli tugola do shende barakalawi ere ni jonyo be sibe ala bula ala kan ma dani ala kan ma dani ko na mi fuli ke lame babbe anga dugula mawtuma be ambe ya wante wo usogole do shende la do be ni juma ko ni sera ka bo shende la kalfa bugu ko mo la mi fuli ke yinga bela kati marala kata anda fe dugu bela mi rukaw abe ama be fu a changwarere na ma kalfa bugu tali na do bolo dadi ala sona ma be sena abin ibita insha Allah ala ga no ya mi fuli ko da jaranye anyima ka Ibrahim Mansumu ka fo yon no fo paraji ko ni ana jinyo ko bela jili akla fana so golembe radio shindula ni sangaina ka bela jili fo ka khalifa fo no ye woloni karamugo kar khalifa no ye ikaro ka fo professeur Seguba Kunate naka muridu kelengele bela janga fo keden bu bela jili nye mamien baron ke ka daw masawu ya balmau penda daw Mohamed yakite Musa babasila me au fo ni ka barkada au kambe ka juma here dama ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio